Aywa an ka foli bi an filɛbaga bɛɛ jamana kɔnɔ a ko kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ ye aw minnu sɔgɔlen an na sisan réseau sanfɛ ani yɔrɔ yɔrɔ la bi n'Ala ka jɛn ye ka bɛn le 7 mai l'année 2022 ka bɛn selicinin kalo ma ka bɛn kira ka hijira san 1443 ma waati na Ali Badara Sangare ni ka cɛdenw an bɛna an labɛn sisan ka wuli ka bɔ Jula dugu kɔnɔ Banikɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin Banikɔ dugu wɛrɛ la Banko commune dugu la min tɔgɔ ye Bawu Bamanana su in na an bɛ wajuli bala Bawu Bamanana sini ju fɛ an bɛ wajuli bala Bawu filala Bugu la ni Ala ka jɛn ye n bɛ foli kɛ aw la ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini a fɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ foli ɲɛsin an ka cɛden bɛɛ lajɛlen ma ka foli ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma n'o ye Al-Murshidu Da ilal kitabi wa sunna Estadu Zi Waza Nasrul Haqi bil Haqi asay Sangare Ali ubejadila Sangare Ali ubejadila Sangare Ali ubejadila Ali ubejadila Ali ubejadila Ali ubejadila anda to wajula Bawu Bamanana na mi joga folo ko la sitigi bi jadila بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفعني منك بنا فاتي خير تكوني بأن سوغانا كل شيء قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يدري كاكيشين تكاكني يروينا عليك يروين جدي كاكيشي كاترام عليك دوين كيشي كدوين تكامن ميا كان كيشي كان تكاكان واسا على كان جوجو مول على كان جوجو على كسمي جانا كجن وعملو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين أنا براجي دعوا مستر إن شاء الله تبجي أنا براجي
ba basila somo be dino be tawri dino be an jadi an jesu ba ala kana do ala ka barka do ala kana mo ala kana labla ala ka shiri kana da ala ka bunya ka an mun gale allahumma inni a'udhu bika min al-haml wal hazn wa a'udhu bika min ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلي سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا أحد يا مجود يا جواد فاني منك بنا فاتي كير تكون بها من سواك الناك رب الشهدير يا ذا الجلال والإكرام بجد وجه الكريم آتني الساعة في الجسم والتقوى والأمر وفي آسنة والوسادة والرزق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الله بركة لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله بس أنت الله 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 لا إله إلا الله
Voilà, alhamdulillah am yalla fu kala barkada jigo kay awa jigo kay wanyere presele do komi anta to bo bo mana wajul la shuina bo nanga toro bia no ba woni anti teme fi na mafu bo la hanna solla ni sona mo bana ka tudu sagai nam teme yanga ga joka fulike ana jera ala kama wa ma nya va o ma nya kanu kan se joka du kono akofe ka yin ala fe ala ka saya kama lafiya tara ka umunun to ala ka barka do ala ka be sabati kun ala ka kishi ban wala ka tanya fe am be jera sirvike min kama ala ka meangoro ala ka meangoro ala kana ngan fiki ledi nu ala ka am fanga sula ala kana malu bo flala bamana ala ka here ku be ban mo be ala ka here kanye allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin ini beradi aga fullu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
Voilà. Ele sirvi la tira. Sirabo Badara Ali Benala, Sirabo Badara Ali Benala. Allah, Sirabo Badara Ali Benala, Sirabo Badara Ali Benala, Allah, Sirabo Badara Ali Benala, Badara Ali Benala, Sirabo Badara Ali Benala, Sirabo Badara Ali Benala.
Ala sɔnna a kun ye don min laɲini o don ye bi ye o kuma bi di jatigilakaw ma olu ka bɔ ka foli kɛ ni jatigilakaw foli kɛ musow ka sɔrɔ ka foli kɛ karamɔgɔ la ka karamɔgɔ bisimila inshallah ko bisimila ne b'a kɛ taa ma somɔgɔw don mɔgɔw bɛɛ sira ninnu maakɔrɔw don denmisɛnninw musow don denmisɛnw marakaba i n'an bɛ ko an fana sigilen don k'i makɔnɔ i n'ale kana tiɲɛ ala ta tiɲɛ fan fana ɲɛna an mago de b'o la bisimila ina mako ni fo barka da de an yɛrɛ bɛ min fɔ ala ka ni sababa ala ka limanaw jiri ala ka sababu ɲuman kan kisi gɛrɛ ko na ko bɛɛ lajɛlen ma ni min natɔ sɔrɔ ala kana k'i taga ta ala ko ala kira bonya ci b'a bonya kira la sulu sama sallallahu alaihi fana ka bɛɛ lajɛlen la parce que kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko in lamɛn baw ninnu se ci da bɛɛ ka so n'a ma ɲa k'u se la bamananya bisino o sababu ye maa min ye an ka o fɔ ni o burama ye an bɛ foli kɛ bamanan komi ne ka kuma man ca k'a yira karamɔgɔ la a bɔra a ka so a nana a ka so an bɛ k'u baw bamanan n'ala sɔnna i y'a faamu min ka da daɲɛ a k'o fɔ an bɛ foli kɛ karamɔgɔ la ne n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ mɛ n b'a ka wajuliw lamɛn ne yɛrɛ tɛ se ka da ka siyɛn ne ma karamɔgɔ ka wajuli lamɛn siga t'a la buran ye ci fɔ n yɛrɛ hakili tun ye kana tebi sɔgɔma mɛ diɲɛ sababu ye n ba kɔrɔmuso den n ba dɔgɔnin taara bi k'a bɛna n ka moto minɛ ka taa dugu la o y'a to n ma kɔn ka yan sɔrɔ sinon n kun bɛna tile donya bi ka bɔ ka foli kɛ karamɔgɔ la a bisimila an n'an bɛ ko ya ye baw bamanan ye n bɛ foli kɛ bamanan ka bɛɛ lajɛlen ala ye fɛn dɔ kɛ an ye a t'o kɛ a dafɛ mɔgɔ ɲɛ bilen ninnu se ci jɔ bɛɛ ka so hakilituma deli bɛ bɛɛ lajɛlen salamatullahi wa barakatuhu jabte naam bi ni ala ka jɛn ka bɛn nazara kalo tile 7 sa kalo 5 na sa 2022 naam ka bɛn seli fitinin kalo o tile 7 ma sankare
ka bɛn kira ka hijira san 1443 an bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ Joyila mara la Sangare an bɛ Bango commune na an bɛ Bawu Bamanan na o don bi wula in na naam an nisɔn ka di nin kɛnɛ in kan Abba Hawadi n'an ye jamakulu in lajɛ Sangare a bɛɛ denmisɛnw ani musow an bɛ nisɔndiya bilibili fɔlɔ an bɛ foli ɲɛsin Bawu dugutigilakaw ma n'o ye Bamanan dugutigilakaw ye naam ani alimamiw ani madarasa karamɔgɔ minnu bɛ yan Sangare an b'u fo ni tiɲɛ o kɔfɛ an jatigilakaw an b'u fo bilibili o kɔfɛ minnu taara an tun bɛ fɔ Bawu fila la naam pilaki la jɔnw sira la an b'u fo Yamuru n'o ka kan ani minnu farala ɲɔgɔn kan Bawu sugu la ka jɛ ka kɛ délégation ka se yan naam an b'u fo Abba Hawadi an balaka minnu fana y'u ka baaraw bila ani jeunesse min y'a ka baara bila Sangare ka n'an kunbɛn sira la tile la an b'u fo Allahu Akbar tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara ni tiɲɛ parce que nin ye kisi sira de ye an ka dugu ninnu bolila yan naam bari fɔlɔ nɔfɛ ni tiɲɛ an bolila yan ngɔni fɔlɔ nɔfɛ Sangare olu si tɛ ala ko ye ayi mais ala ma sɔn k'an fa fiyewu a tilala k'an boli wajulikɛla tiɲɛtigi nɔfɛ Abba Hawadi o kɔrɔ b'a yira ko ala b'an fɛ ni tiɲɛ dɛ ala b'an fɛ Yamuru o kɔfɛ karamɔgɔ min yɛrɛ nalen don aw fɛ yan naam a den don a n'a dɔgɔnin a n'a kɔrɔkɛ an bɛɛ ye kelen ye ni tiɲɛ dɔrɔn latigɛ kuma nana an ye yan dɔrɔn Sangare n'o t'an bɛɛ ka kan Allahu mais kabako ye min ye karamɔgɔ min nana naam a ti faama sago fɔ ayi a ti mori sago fɔ a ti jatigi sago fɔ ka tila ka mɔgɔw ye bolila o nɔfɛ i b'a dɔn ko mɔgɔw mago bɛ ala de la bilibili Sangare kɛri mala waja n'o tɛ anw fɛ yan mɔgɔ min b'a f'i da la ko furudonna ye kafiri ye o tigi ko man di mɔgɔw ye ayi mɔgɔ min bɛ dangaden dɔgɔya mɔgɔ min bɛ subaw dɔgɔya mɔgɔ min bɛ mɔgɔ juguw dɔgɔya o ko man di mɔgɔw ye ayi mais n'i y'a ye aw tilala ka boli olu nɔfɛ aw mago b'a dayɔrɔ de la ni tiɲɛ dɛ Sangare ala ka N y'a yamurule ɲini ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a se da kun ka se yan n y'a ɲini ala fɛ hami min b'i la ala kan'i bɔ yan fiyewu fo ala k'a dilan amin bana minnu b'an na ala k'u kɛnɛya amin an ka dugu ala k'a taa ɲɛfɛ amin bɛn ni kelenya ala k'o sabati yan amin bon su in na wajulu bɛ yen vraiment an b'a ɲini nabaga bɛɛ fɛ an bɛɛ ka bɔ joona n'an ka sigilankuruw ni sigila siègew Sangare an ka na a ko kɛ ni tiɲɛ parce que a man ja komi an balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan anw ka ko faamu ma nɔgɔ dɔɔnin ayi anw ye ala ka yamaru de ye k'a sɔrɔ kira tɛ ni tiɲɛ k'an yamaruya ni yamaru tɛ an bɛ min fɔ an da la an bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ naam a tɛ se ka fɔ bilibili mais o yamaru ninnu nali yɔrɔ la o ma nɔgɔ ayi ala kira ko alulama warasatun biyayi ko dɔnnibaw de ye kiraw tiɲɛtabaw ye Yamuru bon o tuma ni kiraw tiɲɛtabaw nana aw fɛ n'an b'o minɛ cogo ɲuman na o t'ale kɔ foyi tɛ nimisa kɔ ni tiɲɛ dɛ bon jango ali yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ kuma nɔgɔn tɛ a ka k'i yɛrɛ ɲɛna i k'a dɔn i k'a lamɛn ni mɔgɔ min ko k'a fɔra tan Sangare ko e k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ne yɛrɛ tun bɛ yen parce que anw ka ko ma nɔgɔ dɔɔnin quoi Abba Hawadi o la vraiment nisɔndiyara ni jama bɔcogo ye nisɔndiyara n'a ka boliboli ye nisɔndiyara ni an ka kanu ye aw yɔrɔ Sangare mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔnnibaa tiɲɛtigi kanu kanu bɛ kɛ nɔrɔ ye ka don ani lahara don gɛlɛya cɛ wa mɔgɔ min n ye dɔnnibaa tiɲɛtigi kanu mɔgɔ min ye lalimu tiɲɛtigi kanu walayi hali o den ni mɔgɔ tɔw den man kan Abba Hawadi i bɛ dɔnnibaa kanu nɔrɔ y'a den la ni tiɲɛ dɛ o tuma an k'an jija ni ala sɔnna foyi tɛ tiɲɛ Sangare kuma bɛ laban ni min ye o y'an ka bɛn n b'a ɲini aw fɛ hali n'an ma kɛ silamɛ ye an ka bɛn Allahu Akbar bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen ayi bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kisi tɛ yen bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen ayi muso ni cɛ n'a ma bɛn ala tɛ den ɲuman d'a ma wa n'a ma bɛn a ka samiyɛ man ɲi tilema man ɲi ni bɛn tɛ yen dɔrɔn ala tɛ yen ni tiɲɛ parce que a tɛ foyi fɔ ala ye k'a bɛ sɔn dugutigi n'a ka dugudenw ni bɛn tɛ yen dɔrɔn dugu tɛ hɛrɛ sɔrɔ Sangare jamana kɔnɔ bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a laban ye tomo ye ni tiɲɛ dɛ o tuma o la an b'a ɲini aw fɛ silamɛya y'anw ka laɲini ye mais hali n'a ma sɔn o la an ka ɲɔgɔn minɛ k'an bɛɛ ye yanga ye Sangare n'an ye ɲɔgɔn minɛ o la an bɛ hɛrɛ sɔrɔ bilibili k'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn sabati bɛɛ bɛ ŋaniya siri sisan an bɛna ala wele ni tiɲɛ yanni sufɛla cɛ Sangare ɔ ni ala sɔnna sufɛla mana kɛ cogo min na
a bɛ lakale dɛ ni ala sɔnna a bɛ lakale an ka foli bɛ arajow ye nin kɛnɛ in kan arajo jamako ani arajo banko ni arajo maradɛmɛ ka fara arajo lafiya joyila nin kɛnɛ in kan an b'u fo o kɔfɛ fana kɛnyɛrɛ arajo fɛn o fɛn b'an ka kasɛtiw tɛmɛ jamana kɔnɔ a kɔ kan an ka foli b'u ye internet ka jamana 200 ni kɔ de kulo b'an na sisan u ɲɛ b'an na sisan i b'a fɔ u bɛ kɛnɛ in kan yan an ka foli b'u ye an ka dugawu n'an ka barika da o tuma a bɛɛ bɛ ŋaniya siri hami min b'i la a ŋaniya siri an bɛna ala wele ka sɔrɔ ka sira di mɔgɔw ma ayiwa yanni waati cɛ ni kamera minnu ba minnu ka dogo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله يا أحد يا مجود يا جواد يا ذا الجلال والإكرام حكمة وجه الكريم آتني صحة في الجسم والتقوى ولا أمر وفي أسنة عمل وسادة رزق اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دونك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله an nana bɔ aw fɛ yan a denkɛ n'o ye buranw ye o ye an kanu ala de kama k'a ɲini an fɛ k'an ka na bɔ an ka dugu la bon ala fana sɔnna an ye layidu d'a ma ko ni ala sɔnna an bɛna bow bamanana bow filala ani sirakɔrɔ nin bɛɛ ye kelen ye n'a faamuna banunkɔ yɛrɛ bɛɛ ye kelen ye n y'a fɔ a ɲɛna ko min ka gɛlɛn ma o ye ka ci fɔ dugutigi ɲɛna ka fɔ alimami ɲɛna mɔgɔ n'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na n'i ye mɔgɔ bonya i ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ a la n'i dɛsɛra bonya na i mana kɛ fɛn o fɛn na o bɛ dɔgɔya i bolo laɲini min bɛ an bɛɛ bolo o kan ka kɛ dugu ka ɲɛtaa ye ani jamana ka ɲɛtaa ye o de la an yɛrɛ jɛnna diɲɛ kɔ ka wuli ka jɔ kɛ dugu ni kabilaw la bɛn bɛ se ka sabati cogo di jogow bɛ se dilan cogo di dayirimɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo di an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di o la an fana nana sisan hali an ma ji ko fɔlɔ nka an bɛ boli ka na an ka dugutigi fo ka na dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu k'i ye k'a ɲini ala fɛ i bɛ dugutigiya min na kungo don lahara ala k'i fanga se kungo don ala k'i fanga se dugu in ala k'a kisi dugu in ala k'a ta fanga d'i ma ala ka bɛn sabati a kɔnɔ ala kana nimisa ala k'aw nali kɛ hɛrɛ ye ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul tarawele ala ka ɲuman tɛ ala ka tɔ ɲuman da la ka laban ko ɲa ka se ni ɲuman ye ka ɲini fɛnw nɔgɔya k'i ka diɲɛ kanu k'i kan don diɲɛ na ala ka dugawu minɛ amina e ni baraji a diya nɔ tarawele a diya nɔ komi fakɛ nana fɔ yɛrɛ a bila tɛ dɛ an ɲɛ bamananw ye fakɛ nana fɔ Lawas dangare kamba anci blase ba sekono be basu basu ramso toroti ginyon basu toroti ba anci ma amana bo fa amna polisi na ala sanjara das ba ala ka nyima ni ala ka nyima ni ala ka ngora ni ala ka salim ala do ni baraji ma dabale na ba ay baraji tige abinya na ala mu la ka tama alhamdulillah ala ka usara ala fo k'ala barikada bi ni ala sɔnna an nana an ka dugu la baw bamanana an nana foli ɲɛsin an ka alimambeleli ma n'o ye Bamadu Danbɛlɛ ka na dugawu ɲini alimami fɛ ka foli k'a la alimami ninnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de ye ni mɔgɔ min y'u bonya i ye ala kɛra bonya
sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min fana y'u dɔgɔya i kira dɔgɔya parce que u bɛ kira ka baara de la ala kira ko alulama warasatan biya ye ko dɔnnibaw de jɔ mɛ ale kɛtayɔrɔ la o kuma o la alimami an b'i fo k'i koɲuman dɔn an yɛrɛ nisɔndiyara an fari fonina parce que alimami caman ma u sigi kun dɔn alimami n'a y'a sigi kun dɔn n'a ye diinɛ tiɲɛtigi ye o y'a balima ye o y'a ka baarakɛden ye o kuma i y'an bonya bisimilali la i y'an bonya nisɔndiya la an yɛrɛ nisɔndiyara an fari fonina i bɛ silamɛw ɲɛkun min na an bɛ ɲini ala fɛ kungo don a kungo in ala k'an fanga s'a kɔrɔ ala ka n'i malo ala ka n'i labila dugu in bɛɛ ni kile ala ko sabati a kɔnɔ ala kana nimisa ala ka jamana kisi ka jamana taga i bɛ dugawu fana k'an ye an b'a ɲini fɛ fana i bɛ yafa ma ka sira dama kuma an nana sisan ala ma ko an bolila ka na an ka bɛna foli k'i la ka dugawu ɲini fɛ i bɛ dugawu k'an ye n'ala sɔnna inshallah dugawu k'an ye amin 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 alhamdulillah rabbil alamin ala ka ɲuman ala ka ɲuman ala barika dɔn amin amin salli ala ka dugawu minɛ an y'a bɛɛ inshallah yɛrɛ bɛ yafa an y'a tɔɔrɔ tu la baasi tɔɔrɔ tɛ baasi sira kɔrɔ kan baasi tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ baasi t'a la tɔɔrɔ tɛ sɔnɔ bɛ deba bɛ an ce tarawele awa an bara n ba an nana b'aw fɛ yan n ka bɛna foli kɛ ka dugawu ɲini fɛ n'ala sɔnna ani ce ala ka mɛn kelen ma ala ka hɛrɛw kɛ an kunna ja ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala ka dugawu minɛ ne ko n ko wele yɛrɛ cɛ ni dɔw an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ a kɔ kan ni ala sɔnna an bɛ baw bamanan na an nana foli kɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Bashaka ye Tarawele alhamdulillah rabbil alamin an ni a denkɛ jɛra n'o ye Burama Tarawele ala kama a ka bonya ɲɛsin an ma a ka karama ɲɛsin an ma silamɛya sira fɛ a y'a ɲini an fɛ an kana su kelen kɛ an ka dugu la an ko ni ala sɔnna baw bugu la baw fila la ayiwa baw bamanan na ani sirakɔrɔ jɛdala a bɛɛ kelen bani wɛrɛ dugu bɛɛ ka kan o kuma ni o ka wele an sɔrɔ an labɛnlen don ka n'an ka wele jaabi an fana nana sisan hali an ma ko n ko an bɛ na an ka cɛkɔrɔba fo ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye k'a ɲini ala fɛ an nali a ka du kɔnɔ ala k'o kɛ tɔɔrɔ wulili ye bɛn ani keleya ala k'o sabati nin du in kɔnɔ yan dugu in ala k'a kisi mara ala k'a kisi ala ka bɛn sabati ala kana nimisa jamana k'a kolo suma ala ka hɛrɛ kan ye ala kɛra bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama sɔli ala rasuli an fana bɛ dugawu ɲini fɛ amin ala ka dugawu minɛ e ni baraji awa an ci n ba an nana bɔ aw fɛ yan komi ni a balimakɛ Burama ni a bɛ jɛla a bɛ waati dɔɔni bɔ a bɛ nɔfɛ k'a fɔ an kana bɔ an ka dugu la ko ni ala sɔnna dugu ninnu bɛɛ ka kan an bolo wa silamɛ yɛrɛ bɛɛ fa kelen ba kelen n'a ka wele sera ma an ka bila la n ko ni ala sɔnna an bɛ labɛn an ye don min fɔ o bɛnna bi ma an nana sisan hali an ma ko n ko an bɛ boli ka na an ka usazu fo ka dugawu ɲini aw fɛ k'a ɲini ala fɛ dugu in ala ka bɛn sabati ala ka kɛnɛya sabati ala ka sɛmɛ jana ka tilema jana ala ka jugu dɛsɛ na ala kana an kɛ jugu ye ala ka jamana basigi ala kɛra bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama aw yɛrɛw kama sɔlidala mustafa amin a kɛra fama dɛ amin